Ngafini. Esa ne kito. Ke ebe na ka finu ba e den wala. Ye den wala. Den wala bali. Sina ti mo chere. Wa mo de mo mara mo ere di bire. Wala. Denge. Ki kan me transport. Ha? Wallahi. No bagan. No bagan denge. Sari. Na ta so ko. Kana den wala. In alaje. Ka bande wala ma fi e problem na de. Kana den wala de. Si walden na don ni walden me ma de. Ali bi kam sorbani a atlu na wala ne baro ni koy ni te dore abe ku me dengo ni abe ku me dengo ni oh inshallah dengo ni abe no ya nala ka je ni koy ali bi anga je anga di alama Ko me fa be na do ko duro ni ko wa tabla. Duro ni. E de la ka mai ka hiji duro na. Wa ne je ba na folo de na hiji duro na. Aja ne ni fu nya. Wa ne do ba do fana abe. Observa por ele não, foi fuga da Euro que lá tinha de carro, porque mais se for né? Observa que tudo. Iba calama dia de vida. A figura de fer quem, nem vou falar tá quem não. Donc nous sommes sur la ligne là, il est. Moi je suis un bouga. Kaja dia. Il va comment faire là? So jour il va comment faire là? Che ouais. Mais faut pas nous black en wele. Kore benaja do. Itene do sebela. Iga bandu tabe planeta mnangono. Ajari ama chaye la garebe do dui hono. Wa be flanu wole anone ya fene. Mana daga masih fola. Ma, abin wasan. Kini mo na ba to na do. Jabaye, foi mage. Ha? Ali kesuma do ma men folo. Ma, kini mo na to na da abin wasan. Ah, jena na gon mana ma dum ko jato mere ko ni kana mai me. Ha? Ni ara mo ko bilam buramse. Ah, Awo, mana. Icheru, sufidu. Absono. Mo bala. Lega na sokone. Nyame. Ame. Yawo. Ali sali fe bala re. Ah. Sali jaban tino. Ma. Ah? La re bora de du fe mo ko mauna. Mo ko be mo ko la mo ko mine ko ke nake. Ne mo ko te la gare masangen na ne mo ko bini seni. Ika denni la. Ah, ame. Ai na. Gimana? Osder. Ini Ale, Osder kan kadiri. Ni la mona, ni ka fina mun na se glan alima. Mala ko libya. Ah, shabi. Shebe fa gali ro law. Ni de ka sara ba la ko she. O jere mona ta o e kile la tari. Ka kelenda. Ni en tani fa na na. E wo ne wa ambe ba ta oro. Ah, ko ni da. Ah, ko ni ga blari. Bene. Ah, mina na mina ga mi ma fa da. E sufi. Sufi da. Mana sona. Abeno. Ah, wani kana ni mo wala ni. Ni gani. Kuma do ma fo ga boy ya mai. Wallahi.
sih kalau duci atau lagi siu. Ma, aku kan. Jangan lagi. Aku beli. Mau kau salah. Aku orang dia ada. Nama kima berarti. Akadi. Akadi ada. Sufi. Ini musuhnya. Aku musuhnya. Ini bisa dicapai malu. Apa yang aku lakukan? Aku menanam bagian dini. Aku pasti di sokong. Buka air di, ini mau dicari. Al air di deh. Kalau aku kakak tanding, apa kasu? Nu ya bal makai kakak tanding dah di fam. Alhamdulillah Rabbil alamin ala ini semua ni nabi. Allah ni madimulu. Dobe ni bulu. Akan awal dia ni tangan nabilah. Nu ya air bal makai di. Kamu tak kata di. Kita fakat dia ni songan jeff yang bekal ngaman. Kuno kune jama ayres gino na to bena mene kune ere ko kaka tan bi no esani ya kata sani bi ya kuma men bisa na afai kune ko ti ne kada bi ala en makan fu ni na kuma men kaka ta dingi wanti jadi ati foma ko ai hene kaka dingi Aish. Ayi. Awala orang nadu. Ayi. Awala orang nadu. Aha. Agak di bawah. Ibu tiga di sekolah dorong. Abi kita tu tak pakai dunia. Ni nyabu istirahat. Ni nyabu nyerah ding. Dua nggak kata. Ni mau gula kata bang. Awo. Atara cina. Ini dia mulu becik. Awo. Naik dia mulu. Tapi cibe nukaya. Me ala nyere nyeminen dia mulu nyete. Dengan mana nabal mage. Folang memang lu tu bisa. Folang nin ini alek memang lu kele ang matu. Tapi dia ni nak lu flag besi di daga besi. Nagare ko ni madongo kale tina fandunya. Kasa bawa ke sali bega milo miora fara nagare ta pasi di machine. Nagare tadi nala biwla dai nakala gare la baga tan nagare ni kuti. Ifa bani ko fe. Mo mi be kuma fonati atecha kuma kan jiye ko no niri. Ni abla na ate boy. Nagare tadi biwla dai. Nada. Kurang tu sudah pada sudah kan. Ini lah bahasa ni kita ni. Kita. Ini bahasa bola. Wale ukenya. Ni dance ile dunu na bijia ko bere ni bonya. Ha? Mani pere gelala sa akai de sa ma. Aisa. Kana jabi so kono tembe de no fere. Ye ngak mambe ke. Ba de ko ngeli ma mo yi pele ni ga bola ma. Atete ni ko gela sisa sa me buga de nga fini be ka be ta sisa sa. Ko mi ye er de madama demo. Mana mulo. Ha? Dimi so kono be ga jia ko be ni ke bona. Wallahi abe tare nyame ibe salita ka sigi ikerefe nga jaba woro de nga tamati woro de o ya so ami kerefe kaka to e wonte den akon e muso te den wolo woni ada shike barala yan ne mi fiem sila barake den wolo ka ke barake o be sila nya ka den wolo barake Mama, ini kan saya yang jarak terus. Yoro. Jege yi fatare.
donc sɛ de ne ta ye mais yanni ne ka sɛ ka na i bɛ jɛgɛ dɔ di yan ne i ka to ni n tilara n bɛ dɔ d'i ma problème foyi t'a la n bɛna n ka pisɔniw ka ji falen ji mɛn n'u kunna dɛ n ko ji mɛn n'u kunna ok cɛ a yɛrɛ a kɔgɔra dɛ ama mancam ça va surun t'i fɛ yen i nana bɔ an na duweni dun a bɛ sunɔgɔ de la a di yan a dun mɔ ka di an k'an sigi an k'an sigi i sigi an fɛ mama ji d'a ma a k'a min a yɛrɛ tɛ dunan ye koyi n ko dunan tɛ a b'a yɛrɛ dɔn mama i fɛnɛ sa k'i ka ji di muso ma ko dunan tɛ hali ni dunan tɛ ɲɛ e fɛ ne don e bɛ ɲinɛ o yɔrɔ de kɔ ne ka pisɔn ninnu kɔni nka aw jɔ n'i nana n bɛ dumuni d'aw ma sɛsu bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ i k'i sigi o ma a bɛ kasi yan mama y'an ka ami i ka t'i fa yɛrɛ bɛ sunɔgɔ la kelen tɛ ye a yɛrɛ kasi la sa i dabara i bɛ ba ta a dun kɛra e de dɛ e b'a la nin kɛra ba de seba dɔ fa kɔni cɛ ka ɲi toro ɲɛ tɛ nungalan jɔlen a dun tɛmɛ jugu denmisɛnninya de b'a la ni kɔrɔbayara sa i b'a ye a numara la i ka ba ta a numara bɛ i ko kati kɔlɔnba da ni jala ye bi kana bɔ an hali ma sudan na kurantigɛ ko in yɛrɛ sanama kɔni a ko kɛra baara ye dɛ Macam, mais ni funteni ba in na i bɛ nin gulo girimanba dɔɔnin na ça c'est pas bon. Et puis i ne fana bɛ kɛlɛ la i b'a kalama. Mais imagine n'a fɔra ko den wolola depuis wagati jumɛn fo ka n'o kɔrɔbaya ne tile kelen ɲɛma deli ka d'a kan n'a bɔra foto la est ce que o cɛ ka ɲi. Ayi e kɔni e jo b'a la o yafadeli ma tɛ se n'i ye o la diɲɛ kɔnɔ i y'o ye i bɛ yafadeli la ni e kuma n'a sɔrɔ mama bɛ yan bi ne tun bɛ bila e b'i tulo min na baasi t'i la kɔni i baw baasi t'u la bon sisan n bɛ taa n den gɛrɛn na n bɛ taa yira n terikɛw la n bɛ n'aw sɔrɔ yan an kɛra dɔnkili kura k'a la quoi kana kasi sa ka taa den tiɲɛ tantɔ i b'a fɔ ko ayi ne ko dukɔnɔna in ko bɛ cogo di sisan ma an ka dukɔnɔna in bilama feere kelenba de ye a yɛrɛ tɛ ɲɛnabɔ kuma si ne kɔni dabali banna mɛ o e ta ye an bɛna solution jumɛn sɔrɔ o ko la ma ne kɔni b'aw de lajɛ fara n'a y'a kɛ cogo min na n'a yɛrɛ b'a dɔn mun ka di ye awɔ ne b'a dɔn mais an k'an cɛsiri a bɛ sa n'Ala sɔnna an b'an jija a bɛ ɲɛnabɔ awɔ a bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna ma sinon nin ko yɛrɛ taara ka ne bolo da pewu ma e sigilen tɛ o a taara k'an bɛɛ de bolo da i sinamuso in yɛrɛ don a bɛ basi t'a la kɔni basi t'a la a bɛ musokɔrɔba jugu in o kelen don ka tasuma de ta ka da ne sinamuso ma tuma dɔ ni turu bɔr'o la a bɛ gɛrɛ ne yɛrɛ la o kɔni san'o cɛ kɔni an bɛna solution ɲini e ta in na n'Ala sɔnna ma an b'a ko kan o donna i yɛrɛ terimuso bɔra yan nɔ mami ne ni o ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ɲɛna awɔ an b'a ko kan ne yɛrɛ n'a famana bɔ famana ka bɔ o donna a nana bɔ ne yan nɔ o kɔfɛ ne yɛrɛ n'a bɛnna kari kɔnɔ an ye fila fila fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ne kuma wasabu kan mɛn famana ka taa an fɛ kow fana ka ca sisan kow ka ca kojugu an bɛ kelen min kɔnɔ kɛ n'olu nana i tɛna taa sani musokɔrɔba jugu in ka wuli a ta la n bɔra ala t'a kalama yɛrɛ n'a kun bɔra a kalama e o ne o an bɛɛ b'an ta yɔrɔ ɲini nin ko la badu Firawuna denkɛ fɔlɔ hali ka n'o tɔgɔ fɔ ma halisa ma fɛn b'a kun na dɔw de bɛ ka fara o ta kan ta komi na n bɛna changer wagati jumɛn changer cogo tɛ nin fɔ ni min taara sinon tɛ changer dɔɔni dɔɔni hali min taara d'a kaburu kɔnɔ wale tɛ changer i muɲu halisa
ni mu yo te fly ay kelenga ko nere ni keli anya mana da keli ko nga ba ngoni we an tan ko li ko ki a sari ga biye tu wala nere fene ko ndaba ni professeur mo se ga blay be ngota yulu de dan pro Mami? Kelly, ça va? C'est toi, Manta? Yadena. Comment vas-tu? Ciao, Tinto. Tout va bien? Don. Tu kan me no? Comforting, wallahi. Chi, na bebe da. Wallahi, ni ale. Chamo jara. Avec chodi? No, chekili ni visage tare. Hein? Che dun chega jugu. Cham ne dun chega. Ay. Ni be macham no. Na kun kera ne wallahi aku mege din chen man ba ko de ya tana. Kalon ya. Macham yare dun. Macham be sono. Are nan ma. Mama ku to billah. Nambara ku sigilin ke. Bashi te no na dun afori ako. Me reality janga fla ku. E presse ku. Ya fama. Don ya fo. Tu fais ça. Et t'aimes na sono ça. Nte kisa yinna ye. Kisa sugud me. Kisa yinna doro. Kisa sugud me. Batmana marfa ferelada. Aha. Ok, problème ta la. Nyara me fega ndenga ta dene ira gerena de. Tu vois, ntere ko la. Moment jos malaga o wule yani ngan tagama ga ta kile goro ga soro mogoti. Nyame. Sado. Ikabe. Mami. Go te bilaw. Ala gi fale. Antle. Torase. Ko bashi te no. Bashi foi te na me no. Macha mi yara dun. Ana bana bio. Tem dollar kuno ni keli bena kare wonna la so de ma bolo go ko na la no mo mi dun wana fuye. O ka tan de wa gerena. Bashi foi te no. No, there's a churi ga chansa. Ya fama njo dala. Macham, ne na lenga na bomman na rewa ina na tuyano. Ide na tuyano enti ke tugola. Ne ayo ko ni tigilati. Filma ka chena. Kuara kadang ada gila. Akila ko macam mele maslama la fanga tan ka fiya bu suna da yana mai. Ni muso ko ba juwi. Kanin toni kunga wallahi ala macam tenan. Cara la aga gele. Macam itu dia mau tiga singa na no. Abana de. Ni ko era ko. Na be ka jo la she jo ne ba fi Me ti era fa. Akadi to ko di era ba na. Ama kolo to rele ni sama. Nawale ma kolo dani ni bisa. Kongke ngabo du hono mi don che ti kana ba ne be am no repo. Anta ni sana tamanta. Wallahi ala ibe ti ne ni ngabo. Mi non che ga na nyela be am. Ama da class bu be fiana. De bisan me. Me fere wan kon gelare.